Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله طاهرين المعصومين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المحبوبين أم بديت في فيلا لجباو كشين تناد دلنكو على فيك عن سنسين الله سبحانه وتعالى تغبر كماي ككشين نما كيرا جوي ربتكي كسونتكي كماتكي كان أم بلا جلن دو كرامانتو يالا كدل الله سبحانه وتعالى في على كهنا ناكا كشي ناكا بركة على كوجيدي ناو كلنجلنا بلا جلن كان واجلو كنا كانوا مغا أم ka fanga bi wajulu kene kono ambe Mali Bamako sigidala mi nabi wele ko sebenin koro jamiyatu ansardin tonde munumbe sebenin koro la dala kola ube alqur'ane kalanke kerengerene yala qur'ane sura mimi wele ko suratul waqi'a ube o sura in kalanka chaya san kono na san kumbe sera ninga sorokal islame jama wele kana je ka faranyon kan ka wajulu kene belebele sigi ka duwa kalonke san ba flani tan shekinta anflani o kene de kono bara bela jelen kera ka ben avril kaloma tonye mogo ma ba weleleun kuma dira olu ma kuma kun folo la ni sojalika munumbe ula o ke olu lase wajulu kela o tuyen Isa Mahaman Sherifu Haidara fe munum boraye anga jeka baraw shereya nyonfe section président togola ni we abla mai kai darula de ya balekana keneka nga kun hanga ya nga kun ni siraya nga fulike section ni Bamako togola Bamako tonde bela jeleni kerengena communicati tonde bela jeleni sibini woro tonde be parce que amulu ga keneka bi ni mo ko do kala mi here de nyini ka si jamana ma wala mai ni ala fi rabbi adabara mo malaka kuyi amin sirifu horoma kama rabbi ala ka nyaba dama ala ka sutura ala ka hamna ko noya ala ka garje nyandama ala ka karamo kene to angoro shijan kina ala ko dana ma ala ka na sono won mana kira na somo horoma kama sol ala muhammad sigi ku yomi yo do kala ne ne suratul waqiati amba ina la fe hurumambe ala ko dama ka ina la fe ala ka jo mamu manchara ya ulu horoma kama ala ka bara nyambulo wala ansardin comité senu ngoro togola ko awbe bismillah ko fe mauna to soro ko kana sen to soro ko ahlan wa sahlan wa marhaban bikum to togola ko ka boka mo bismillah amani ni ala fe ala mi setigi amani ni ala fe ala mi kanatigi jama min sera no ala ka ambela kilin kana munu be sera fe kana ala ku mansama ka sigunu maya ala ko ke ala ko ala ka manye ala ka nyere ke kumo nyumai shini kenali labango nyumambe ala de bolo ala ko dana ma ala ka anson kan so mo ka ke ala kana sigira kumun kama garde nyini no ka nye sintondo ma garse in ko ba de do na asorola abi ka dina nye bolo na asorola abi ke horonye sabla abi kisi ka bo delima to ngama nyine ala fe ala ka harisiya sanmandi ambela dilema ala kana ndesa nyere ala kana sira ka dan fena akara mo ko horoma kama sali ala nabi ambe boga ala fuga ala bargada angele ngo ala fuga ala bargada ka sola ka kiraka am soro sa ka here ni haidara na kadimaya kuma am soro ka ankara mo ufu gomindo na kuma la mansana kara mo la me am ankara mo ufu usi ala ka segin mai kuma bayina la fe kenen si ba kilingli me ala ka garjiga danu bela jenema kenen masigi fo la fo nganyen maya heren bade yin kama dongo mo sito ke fi edere ina badan ala ka kala bonesi awma dongo bayina la fe mo sigira kenenga ala ka ala yakama aka be ham jara aka be son
a ka bɛɛ sɔnbaga ka kɛ Ala ye parce que Ala ye ale masa de ye a bɛ mɔgɔ sɔn n'a y'i sɔn a bɛ n'a minɛ bɛɛ d'i ma donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sɔn. Silamɛw nin ye kɛnɛ min ye laadala kɛnɛ ye k'a sababu kɛ n'o ye Lasina Jara ye a ye nin hakilila ɲuman in ta sɛbɛnni kɔrɔ ka nin kɛnɛ in sigi ka an denkɛ an'an balimakɛ n'o ye Fa Hayidara ye ka o wele o k'a kɛnɛ sigi kabiri fa ye nin kɛnɛ in sigi fi san o san dɔ de bɛ fara a kan fɛn ma bɔ a la sirifiw mana ko min daminɛ o de bɛ yakaruya ka taa dɔ de bɛ fara o kan fɛn de b'o la yarabi Ala k'a kɛ baji ye k'a woyo ka don komite bɛɛ kɔrɔ fa Ala k'a hinɛ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ala k'a mɛn k'an kɔnɔ Ala k'a fara jɔn kunnadiw kan Ala kɛra bonya kama ka dugawu kɛ mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ se a yarabi a wulila tɔɔrɔ wulili de kama n'o ye gɛlɛya ye an ka se ka nafolo caman sɔrɔ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ an ni n'an ka nafolo ye komi sahabaw y'a kɛ cogo min na a dabɔra o de kama Ala ka bɛɛ sɔn yarabi Ala ka bɛɛ sɔn mɔbili la ka Ala ka diinɛ dɛmɛ Ala ka bɛɛ sɔn moto ɲuman ni du ɲuman na ka amisari bɛɛ bɔ luwanse la ka cɛ bɛɛ sɔn fɛn o fɛn bɛ luwanse la k'a bɛɛ bɔ ni kuranɛba in bonya kama waakiyatu bonya kama yasini bonya kama bi hurmati nabi dugawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen donc an bɛ dugawu kɛ o kɛnɛw Ala k'o yiriwa halisa mais n'an nana kɛnɛ in kan a ka kan an ka foli fana kɛ mɔgɔ min ninnu b'a cɛsiri la su ni tile u ma ɲɛna k'a fɔ u y'a daminɛ nin y'a san 10 ni kɔ ye halisa a fɔra cogo min na dɔ de bɛ ka fara kan donc u kan ka fɔ k'u barikada u kan ka fɔ o yɛrɛ ye ci la an kan ka foli lase fɛngɛ a sababu ɲuman fana ma n'o ye Sirif Usman Madani Hayidara ye a ka kan ka fana fo parce que an b'a fɔ k'a fɔ jamana in kɔnɔ bi a y'a jɔyɔrɔ fa ko halisa an dalen b'a la an jigi b'a kan donc an ka dugawu kɛ a fana ye an bɛ min fɔ nin kɛnɛ in n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ hali n'ale tɛ a bɛ ɲɛnamaya donc ça veut dire k'a fɔ a ye baara de kɛ ni bɛɛ tun y'a kɛ o cogoya la a kun ka ca la jamana in tun bɛ lafiya donc Ala k'o faamucogo ɲuman di silamɛ bɛɛ lajɛlen maintenant an bɛ min fana fɔ an bɛ quartier min kɔnɔ n'o o ye Sɛbɛnnikɔrɔ ye gɛlɛya b'an kan mɔgɔ ba caman de bɛ nin kɛnɛ in kan a ka kan an ka hamina fɔ ka a lase karamɔgɔw ma u ka dugawu kɛ quartier ye bi in na gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min b'an kan o ye denmisɛnninw ka yɛrɛmabila ye a gɛlɛya a donnen don quartier kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka kan an ka dugawu ɲini karamɔgɔw fɛ an ka dugawu ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o latigɛ ko ɲuman pour que an bɛna o kɛlɛ min daminɛ denmisɛnninw ka sira ɲuman ta donc u ka dugawu kɛ o baara bɛ se ka sabati cogo min na a fɛɛrɛ bɛ na tigɛ ni Ala sɔnna maintenant an bɛ min fana fɔ n'i y'a kɔlɔsi an ka siraba kelen a kɛlen don accident sira fana ye dɛ n'i wulila sɔgɔma i bɛ sapeur pompier de mankan mɛn i y'i da su fɛ i b'a mɛn tilegan fɛ i b'a mɛn donc mɔgɔw ni de bɛ ka to a la u ka dugawu kɛ walasa Ala k'o siraba kasara fana nɔgɔya an ka quartier kɔnɔ yan donc an tun b'a fɛ k'o dakurunya damadɔ fɔ k'o sara an karamɔgɔw la k'u hakili to ni gɛlɛya ninnu na quartier tɔgɔ la hakɛto b'a la sallallahu an bɛ aw fo ni silamɛ ye ka kisi nɛɛma caman ɲini aw fɛ aw n'a sɔn hɛrɛma ye n'o ye Muhamadu ye n'a sɔn dungɛ sanumanw a n'a ka sahabaw ani u labato baga ɲuman bɛɛ lajɛlen bɔra yen tiɲɛ la an nisɔndiyalen don kɛnɛ in kan kosɛbɛ an bɛ ansardin fo kosɛbɛ alhamdulillah u ka cɛsiri la diinɛ la a sababu ye Sharif Usman Madani Hayidara min ye an bɛ dugawu de kɛ a ye sijan ni kɛnɛya la ka dugawu kɛ a juguya bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Sɛbɛnnikɔrɔ ansari ye ka dugawu kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Alhasan Jara ye ani u ka ɲɛmɔgɔ musoman n'o ye n yɛrɛ balimamuso ye Masaba Jara ye ani ansari tɔnden bɛɛ lajɛlen ka yira alhamdulillah an ka dugawu bɛ u ye ayiwa an nisɔndiyalen an b'u tanu k'u barikada u cɛsiri min bɛ ansari la silamɛya diinɛ kɔnɔ Ala ka dɔ fara kan Ala ka jidi Ala ka barika don a la ɲɛnamaya kisi sira foyi tɛ fo n'a kɛra silamɛya diinɛ ɲali ye wa diinɛ nali a taga sira min bɛ ansardin bolo alhamdulillah rabbil alamin diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ nin de ye a ɲɛnamaya tiɲɛ ye an ka monsieur le maire bɔra ka kuma min fɔ sisan ayiwa nin hami bɛ denbatigi bɛɛ la surtout diinɛ ɲɛmɔgɔ surtout an alimamuw
sunin tile bɛɛ hami den de la an k'an janto denmisɛnninw ka diɲɛnatigɛ la maire y'o min fɔ an bɛ dugawu kɛ o la an balimaw kuma jate anw bolo nin kɛnɛ barikama in a ɲɛnɛmayabaw a n'a sigibaw a n'a organisebaw n'o ye an balimaw ye Ansar de l'Islami an n'u dɛmɛɲɔgɔnw sigida kɔnɔna na yɔrɔ jan ni yɔrɔ sɔrɔ maa ŋana ɲumantigi bɛɛ minnu ye nin kɛnɛ sigi ka a ɲini an ka n'a sen jɔ a kɛnɛ kan fɔli ani waleɲuman dɔ ye olu de ta ye ne bi yan groupement tɔgɔ la groupement des leaders spirituels musulmans du Mali min a initiative taba o ye Seydi Cherif Ousmane Wadane Haidara ala ka hɛrɛ k'a n'a ye don dɔ la ni kɔlɔsi mun ɲɛn'i bolo i b'a dɔn donc groupement de leaders spirituels musulmans du Mali pour que Mali silamɛ kɔrɔ l'islam al-aswil l'islam authentique a bɛ se ka to yan cogo di an ka sheikhu an ka mɔgɔbaw an ka ziyara kow an bɔra ka sanayɛlɛ wajibiw kɛ sisan an ka jamana silamɛya donnen don ni ninnu de ye n'i ko ko ka nin bɛɛ bɔ silamɛya la a bɛ kɛ farikolo ye sen ni farikolo min na kunkolo t'a la sen t'a la bolo t'a la o bɛ kɛ silamɛya bara kulukutu ye an bolo yan Mali silamɛya kun bɛ ka taa o taasira de fɛ groupement de nana n'an ka ɲɛmɔgɔ ni Seydi Cherif Ousmane ala k'a n'a sara ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ka groupement dilan Mali kɔnɔ Mali yɔrɔ bɛɛ la an ka communiqué maa minnu y'a duloki bɔ k'a da walasa groupement ka ɲɛnama ni commune kɔnɔ a président de nin ye depuis kunu fɔ bi Bamako bi groupement communiqué premier Alhamdulillahi rabbil alamin an badenw nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ nana kɛnɛ kɔnɔ Seydi Cherif Ahmad Tijani Haidara nisɔndiya min bɛ a la ani foli ni waleɲuman dɔ min bɛ a bolo an nana o lase an ka jɛ k'o fɛnɛ seereya sallallahu alaihi wasallam salim ala kira ko aljannatu liman ata Allah walau kana abdan habashiyan aljinna de mogotay mogo mi ala labatu hal nasru la jonfindu Allah wa jannatu wan naru liman asa walau kana hashimiyan qurayshiyan wa janmere fana la kutalaw de bido kono hal nasru ibani hashimi kay koro sifia ma garanti
nka min garantilen do e ka kɛ sirifiw fɛ o tɛ jeni fiyewu jango min kɛra dɔ ye k'i ka goliki bɔ ka u bonya i n'a fɔ o yɛrɛ alakira yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam a denmuso Zahra al-Batul takiya zakiya nakiya fiyewu a ma don alakira kan k'a sigilen to fo a ka saya bana na a degunnen a labana ka denmuso in jɛɲini a ko n degunnen do ma kanu e ka don ka ne sigilen to a ye yafa ɲini a denmuso fɛ mɔgɔ kabakoyara ko e den de do an b'a ye i bɛ a bonya i bɛ wuli k'i jɔ a ma don i jɔlen kan i sigilen kan fiyewu a ko ala ye ninnu bonyani kɛ anw ma wajibi de n'i bɛ suna mɔgɔ ye suna de ye ka kira kɛ kira somɔgɔw fɛ o de ye alakira ka suna ye sabu kira yɛrɛ y'o kɛ a y'a kɛ a y'a fɔ suna titiriw de bɛ suna la kira ka fɔlen bɛ yen a ka kɛlen bɛ yen ko min kɛra ɲɛna n'a ma fɛn fɔ o fana bɛ yen nɔ mɛ kira somɔgɔw la kira yɛrɛ y'a kɛ fɔlɔ a y'a fɔ minnu y'a somɔgɔw bonya ɲɛna a ma foyi fɔ olu ɲɛna an ko lakari fana kɔrɔ suna degere bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alakira kanu de la ala ka o nɔgɔya an ye an bɛ an ka karamɔgɔw bɛɛ fo an ka imamu Kɔnɛ ka tila ka alimamu bɛɛ ka foli don ale da tuguni k'a lase o ma komini kati ani imamu fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na monsieur le maire an bɛ a fo nin y'a ka honneur de ye nin y'a ka chance de fana ye nin ko ninnu ka kɛ i tile la fɛn o fɛn bɛ kɛ adamaden tile la a sɛbɛnnen don mɔgɔw yɛrɛ fɛ nka ala yɛrɛ bolo ala bɛna ɲininkali k'a la ko nin kɛra tile la nin ye kow la belebeleba dɔ ye image minnu na n'a bɛ bɔ lahara don ni i bɔra la lebu tɛ fiyewu kodɔnnaw ma nin sigilen ye kɛnɛ minnu kan n'o tɛ jigin na o tɛ tigɛ i la nin kɛnɛ y'a dɔ ye o la kɛnɛ in ma bonya mɛri ma bonya ni kɛnɛ in ye nka an ka kɛnɛ bonyana de tuma min na ale yɛrɛ a kɔnɔna na an b'a fɔ n ko a ni ce a ye dakuruɲɛ fila min fana fɔ dɔw ɲini na ni foli ni barika d'ale la n'ala sɔnna ma an bɛ ala deli ala ka o duwawu ninnu minɛ a ye min fɔ sigida cogoya la n'o y'a ka dɔw ɲini ye denbaw bɛ yan denfaw bɛ yan nɔ éducateurs bɛɛ fana bɛ yan nɔ ni waati ma koro an fana n'an ta fitinin fɔ ka fara o kan sabu o de ye wajibi ye an bɛ comité ansardine commune kati bɛɛ fo ka sɔrɔ ka commune tɔ bɛɛ fo sabu commune bɛɛ représenté don ni kɛnɛ in ka su in na kɛrɛnkɛrɛn ma section de Bamako Elhaji Abdalaye Mayiga o kumana Lasina Kulubali ye ale représenté ni kɛnɛ in kɔnɔna na bɛɛ fo ansari baarakɛ jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ su in na an bɛ kɛnɛ mun ka duwawu kɛnɛ de don ko mana kɛ togo togo tɔgɔ dɔ bɛ da la mɛ a tɔgɔ belebeleba bɛ don kɛnɛ min kɔnɔ a fɔ ma ko duwawu kɛnɛ likulli makamin makalun sigiyɔrɔ bɛɛ ni a kuma don iza wakati yɛrɛ min n'o fɔra ɛlɛ ni ne tɛna kuma o kan sabu u m'o ta o kun fɛ lasinaw ni marikow bɛ quartier minnu na ye ne tɛna foyi fɔ iza wakati kan o la ayi fiyewu u ma ta o kun fɛ bi k'o sɔrɔ la ɛlɛ ni u ye nɔ y'a la alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko kuranɛ ka hakɛ la ko kuzu minal qur'ani ma shi'ita lima shi'ita kuranɛ lajɛ min ye e ja sura min ye e ja aya min ye ja o ta dɛ mago min ka di ye ko aya in kɛ k'o mago ni ɲini kuzu minal qur'ani ma shi'ita k'a fɔ nin aya in kuranɛ kɔrɔ b'a la dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kuma nin kan dɔw bɛ kuma nin kan o ye moriya kɔnɔnaw ni gundo wɛrɛw ye u bɛ se ka aya dɔ ta k'a fɔ nin aya in nin fɔcogo la nin bɛ garisɛgɛ ɲɛnabɔ nin aya in fɔcogo la nin bɛ kuma furu kan o ye dɔnni dɔ ye f'i ka don o kɔnɔna na mɛ ni m'o si dɔn e bɛ se ka sura jumɛn de durusi dɛ o ta dɛ o yira ala la mɔgɔ o mɔgɔ y'i ja o kɛ k'ala wele n'o ye o b'o dilan a b'a dilan dɛrɛ ala kira ko ten ko ziminali kuranɛ maa si ta de maa si ta min y'i ja o ta kuranɛ na o kɛ ka ala wele mago la min yɛrɛ ye e ja
ko bela jele mi seme ka taa ala de la commune 4 ya kerengere ma sebeni koro ye ni kene ni sigi iza wakati no ibrane sura 56 mukama ko les événements ale janjo sura ne o fana tafsiru ntina do fana kona na sabu wati te o kona na nga ko chama be akono siri muso bora ka mi fo iza wakati ka mene be da o ma no soro minu yo me ko famu ne ko ntina sega ka ngale mi fo ne be da o ma o bala choi wallahi femba la minteni shi nga were babo uya kanunde ka kengene yira e oluba kala o ka niveau la we fenye ala nga ka furubaya olu ya kebaga wi fargolo la ku ga sunogo bla ku ga sengo bla dogo ko bi fara no ga ka iza wakati sura kala shien keme ani shien tan ani kele Allah ni sanyele mana ka islame be fara no ka hidia bo nga olu de ba ke olu de ya musaga ke bagay olu de bu fargolo senga ka ke nga ngane jumeli ko islame be ko ala ka islame be sa yere koro so e shiris ma madana idara yere ka dawudi aka ismul azam dawudi wi nabi do ke kalandi o ko ala kisi yere koro horonya bi dafadi ni seyere koro ani kuni ka soroy afodi ma ko bana wallahi bana ti wari tigi ay wari ba ni mbembolo compte la ni benebolo ati fo ma ko bana na fulo chama mo ko mbulo de wele ko bana nga na fulo batigi ti wele ko bana bana e joni fo iti mimbulo fitini mimba bulo ayo bo o ya bo atita kun ofenya afodi ma ko bana Allah fenti mimbulo nga mimba bulo ya bo ayi wasa dola amamo hashidia amanyebo fewre nofe minti alayi ka foko alayi nunu son ko an nana diɲɛ semina buso magai nga alayi fitini min dama ayi wasa dola o ya bo nabi jidili nyini abi ala de deli sabo abi ala de bolo me ala ye mogo mi son fewre la min to u no ka chale tai aba foko ala ye de ndini ma ala ye de niketa ala ndai mbo na me edi deli Allah ati wo hashiri atokele atayere jashi afendeli to kata nafigia ni mogo korofoni mita ka keta ka to ke fenyini nofe mogo min to ke afodi no ko bana Allah ala kira ko te ko istainu ala qada'il hawaiji bi izzati nafsi fa innal umura tajri bi maqadiri aye amago nyene bo ani nyogon che ala mammo sison dan ka bedi oma ni bedan fendola bebi dan okele o sina fanana mogo minga jani dugo be ani suruma fana ko bu dara to ta dere ato sorofo ni beda fendola to bi da o ko insinala wallahi ala mammo shidan ka bedi mogo mi ay nga ni ala ye aw dan ka o chaya garsigo ti kelenye soro ala ka lajarabido koli ala ka lajarabido soro ti baraka yani baraka ti fangele fe ay fiu ani baraka ti noye moko tununa de wallahi o hawjara imi tangana ni flas rodoro ko duwa de ayde baraka ti wari duwa de ti wari fantanya ti dangai ay la jarabi de ye soroy ka dima ki fle bina munke wallahi koli la jarabi ibina nyini dawre fe wa ibina iseme fe wala minti ala yo nga barka e fenkele mpedi alfon mo ko sabati wallahi barka tigi mana ko me mene sobe kule wallahi fali bi kashi uluba washi atabla de forma ko baraka haydra baraka yi o kofe baraka yi sabati ani sutura ani lafiya fenti bolo
nga mogo tatila wallahi fenti bolo min b'i fɛ n'a sigira faden kɛnɛ kan i b'i kɔnɔ ta fɔ sabu i t'i kun siɲɛ mɔgɔ wɛrɛ wallahi a bɛ fɔ de ma ko hɔrɔn o de ye hɔrɔn ye ala kira ko n'a b'a mago ɲina ni ɲɔgɔn cɛ n'ala y'i dɛsɛ min na a y'a di dɔgɔnin de ma a y'a di terikɛ dɔ de ma a y'a di sigiɲɔgɔn dɔ de ma ni a gɛlɛyara yɛrɛ yɛrɛ sabu mɔgɔ min bɛna to ji la n'i ye nɛgɛ bilenman kun ca ma a b'a minɛ dɛ n'a gɛlɛyara i ma se ka ku a gɛlɛyara wuli ka s'a ma ala ye min sɔn k'i ja la e ta de b'a kun t'a ɲini k'i ka hɔrɔnya to i la k'i ka danbe to i la k'i ka bonya to i la ala kira ko bi izati nafsi k'i ka bonya dafalen to i la dɔgɔ n nan'i ma bi gɛlɛyara i kɔrɔ ma dɛ foyi tɛ n bolo denmisɛnninw bɛ nin na ko ni nana ni n bɛ juru sɔrɔ i bolo walima ni n bɛ nin sɔrɔ i bolo n'i nana ni dɔgɔnin don i b'a fɔ ka kɔrɔ cogo min na i b'a fɔ ten i ka kan ni sigiyɔrɔ min ye i bɛ sigi yen a ka kan ni baara min ye i ɲɛkɔrɔ n'a y'o daminɛ a to a k'o kɛ ka n'a ka moto labɔ ka n'a ka samara jɔsi ka na taa mɔgɔ wɛrɛ kɔrɔ f'a ye bi izati nafsi a deli ka sɔrɔ e ye hɔrɔn dafalen de n'a b'a bolo n'a sɔnna k'i sɔn alhamdulillah n'a banna Allahu akbar ta i gasigɛ de t'a ko yanni i ka ye tilali kɛra ɲɛkɔrɔ i jɛ i ka to a hakili la n'i b'a ɲɛkɔrɔ n'i t'a hakili la a ti sɔn dɛ nka n'i bɛ mɔgɔ hakili la ni ala y'i bila min hakili la a bɛ yɔrɔ ɲini k'i ta d'i ma bi izati nafsi ko fa innal umura tajri bi maqadiri ko bɛ boli ala ka latigɛ de kɔnɔ mɔgɔ si tɛ yen nɔ hali fɔnisiri la min bolo sɔnni bɛ se ka bɛɛ sɔn sɔnni ye koliji de n'i bolo fa la n'i y'a kɛ a bɛɛ t'i fari sɔrɔ min b'i fari sɔrɔ fari yɛrɛ bɛɛ fana tɛ ji sɔrɔ koliji bɛɛ t'i fari sɔrɔ wa fari bɛɛ tɛ ji fana sɔrɔ min bɛ bɔn fari kan fari bɛɛ tɛ ji fana sɔrɔ a bɛ tiɲɛ de n'i bɛ dɛmɛ ɲini i b'a ɲini ala de fɛ nka dɔ kɛ n'ala ye min gɛlɛya a kan ka kɛ sira min fɛ juru bɛ bɛn i kan k'i kungo fɔ mɔgɔ min ye o fana bɛ yen mɔgɔ bɛɛ tɛ n'a gɛlɛyara taa dɔ fɛ yen n'a kun gɛlɛyara kɛra maa kun bɛ taa se n'aliw fɛ yen mɔgɔ kɛ wallahi a ma deli ka kungo fɔ sahaba cɛsi ye ni aliyu tɛ mɛ a ma deli ka taa aliyu fɛ yen fo k'a sɔrɔ la aliyu ka gɛlɛya ka bon ka tɛmɛ ale alakira yɛrɛ kan nka nin ye fini nɔgɔ ye n b'a fɔ yan hali n'a ma sɔrɔ o fana k'a dɔn a dɔgɔkɛ lakalanin don sabu a b'a dɔn o bɛ dogo min na o k'a dɔn ko hali ala ka kira yɛrɛ bɛ nin minɛn in kɔnɔ tuma dɔ la a bɛ don ka bɔ dɔrɔn a b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ rasulu la fantanya man ɲi nka n'ala ye lajarabi n'a ye kun ni yɛrɛ ye a deli ala fɛ ala de bɛ se k'i wuli n'ala ye fɛn d'i ma a to i ni mɔgɔw ka jɛ a la a bɛ fɔ o de ma ko banna u ti waritigi ye bakilu ma ɲi dɛrɛ jeliw t'a fɛ moriw yɛrɛ t'a fɛ maa si t'a fɛ o de ye mɔgɔ min n'ala ye hɛrɛ k'a ye parce que fila de don kelen bɛ yen nɔ o ka jugu ni kelen ye bakilu arabukan de don o kɔrɔ mɔgɔ min ni se b'a ye a ka ko bɛɛ bɛnnen don a kelen de ma ni e taara k'i ka kungo fa ɲɛna a bɛ kungo fɛn ɲɛna i bɛ ɲinɛ i ta nin ko a b'a k'a yɛrɛ ye mɛ a tɛ hinɛ mɔgɔ wɛrɛ la dɔ ka jugu n'o ye ale kɔrɔkɛ bɛ u b'a fɔ ma ko sahihu o yɛrɛ ta in dun jango mɔgɔ wɛrɛ ni nafolo sera ale fɛ yen nɔ a ti kuru tuguni a tɛ nɔgɔ gɔngɔn ti da la sabu a sera so o y'a bɔlen bolo la a ta dun a tɛ dun ala k'an kisi o ma n ko barika ye sabati de ani sutura ani fitiri min b'i bolo i lafiyalen n'o kɔrɔ a bɛɛ bɛ dɔ bolo a suturalen tɛ caman bɛ dɔ kun a lafiyalen tɛ caman bɛ dɔ kun a sabatilen tɛ a bɛ fɔ nin ma ko danga dangaden bɛ kɛ jɔyɔrɔ bɛɛ ye nka a ti jɔyɔrɔ si bonya n'a lafiya n'a sabati sɔrɔ wari kɛra ko bɛɛ ye awɔ
kasoro la joda shita ala wallahi ala kan so amin ko se na li koti ko na le ko fantaro do ka kuma fa ni muri ma fa de ne kene sigira nunu fede ka ala wele na ye garsigela sabu u ka kale kan yere o an sardini sigi kan ne ka fo medina deme ni nga nafulo la ko donala nabillahi musa ya ala deli ko ala ko nke foni sire ay ko dama do nyine ala fa ko ala ne ke foni sire ala kan so sabalela ala ko musa ye haramadi ya deli ke ngane ala bi lakle ako musa sabali toy kana ala delula ala deli sigi nyogo nyumana Allah afo ala nso sigi nyogo nyumana ni sigi nyogo nyena ibise ga sabali wallahi e manenga ko te ko anye jama do kira manto yala min sigiro benati nya so mo ti se dadi na de ai sabali bi sigi nyogo nyumana ba to mo ko sabali sigi nyogo nyumana ko wallahi ngani sigi nyogo chena ka ba dondo la e ba ira ke be de wallahi ako musa ko ndeli sigi nyogo nyumana kana ndeli sabali la ako ala nyome ala nso sigi nyogo nyumana ala ko nyome ako ala ma ala mi fe kan ke foni siri ako musa itara nyefe afo ngi son folo hedra musa fake do she la yoti miti mo bolo se go sondere ai ese go di ako musa ma afo ngi ke nso ne ison o kuma na bala de le ko aka ke foni siri na ti bolo ere labati no ya dere oli ni ngani ya siride sabu ala yere dine aljina firini ni ga na fure ambi tom na fo mo gwan sardin mo go shite en finance wallahi ni kedre awde kam man sardin tejo ani krisi dogera ton chama be jodere ni krisi dogera rabu jamana na abiga kara jana me akule be bonya malla ka teme o yoro ni rek wallahi sabu wo be fermé abitege fon sardine atbo roshi ai mo tisian saru ko ai ay ray bulu da yere ko wallahi ay drome ni durdu ni tanta o de ko be atidi iba body wajibi yere la o ya donga yere o yele do min ta ala bise ga o gasiga foni mun ko so bise ku ka ledu o dafa wallahi ko inda wora ori kama ko me do mina jume ko na afu mo ko do wi bato do di ala kira koti addu'a mukhul ibada ala bato ne cerveau be ala o de do wi wallahi John me wele dani masa abebi mimbulu afon mo ko tawhidu abebe mimbulu na bi se ki son ati toro ati kunada we alade o mana ni kamana ngona e kayira alade la fembe alade bi se ala yere yo sira dale anye qur'an kono suratu bakara konana ako muhammadu wa iza sa'alaka anni ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun Mohamed ngakira ninga jonwi ngalike ko ala be mi afo ala ka surula aflani o kerefe o de kama do la kira tara soro mo goddo bi ka misiri kuno ya allah o bi ka kule ya ko fade bawla wa abi masami wele klo gerente wa yoro janfente aba koro de wala ya majigi ladamu de be ala wele la wa iza salaka anni ibadi fa inni qaribun ko ala kira ni jonwi ngalike ko ne ala bi tugudi afo ko fle o koro qarib ujibu da'wata da'i labenendo de ka nwele baga o ka do ujabi nwele baga be nga ay sarti kala ko fali yastajibu li uku ukane ala jabi ni ubla bara do de la folo ni o ke bi soro kala deli serifat boraka orifo ni bala wele ko soro isani ya lendo ikono bara sani ya lendo inne ngu sani ya lendo ingani ya sani ya lendo ka farikolo ere sani ya lika ni mi fo ala ya ala biso ni mi fo ala ya ala biso awa anga shirif ke sera kenan ko nana
ne de ɲininen don mɛ daw de na nin de kan hakɛ minnu bɛ yen kɛnɛ kan hakɛw la silamɛya bolo k'a fɔ ni silamɛ ma ye ten silamɛya tɛ yen daw de na olu ka bi mɛ bɛɛ donna silamɛya kɔnɔ ni a tɔgɔ ye k'a sɔrɔ a baara bɛɛ bilala olu b'a don kira Muhamadu Mustafa ka kumakan na ko silamɛya tɔ bɛ to a tɔgɔ ye tiɲɛ don silamɛw ka bilasirali fɛn dɔ ye n'i ma ye ten i man ka jate silamɛ ye o dɔ ye musow ka disability ye a dɔ y'o ye parce que ni mɔgɔ min nana silamɛya sira kan ko ne yɛrɛ de tɛ seli bilen fiyewu an bɛ jate silamɛ ye wa hadisaw bɛ yen ko cɛ ni kafiriya cɛ k'o ye seli toli ye n'a ye seli to a kafiriyara n'a selila a kɛra silamɛ ye tiɲɛ don mɛ mun na sabu ala kira ko a ye seli sabu kuranɛ ko a ye seli mɛ a ye ɲininkali kɛ muso a ye disa bi ko jɔn de ye o fɔ a ye suratu ahzab dayɛlɛ a ka ala ɲininka ala ko cogo di ya ayyuhan nabi قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك عدنا أن يعرفن فلا يعزين محمد على كذكر الله ما كقرآن كنا محمد إمسويلي إكافوي إدمسويلي إكافوي منو جانا يكون أمي نيوكا عليه mumini muso wele ko ne ala ko nya jakuya nga qur'ana kono ka fu ye ko disability ye jakuya ye islamiyala ay ni ngal ken nati ta qur'ana kono ay almamu ni nga ay don baw ni nga ay karamo ni nga ko yala ati tanwa ala ko ni jakuya de falyadribna bi khumrihinna ala juyubihinna Muhammadu disability ko kan da tugu de ni e ja ku ye ne ka Qur'an kono ni min go ibe nga diine na no islamé muso abe aka keta me an fe jengera ni ngo me abe anyere bebulu ko islamé wudo me anganga la jete anganga la jani nyonche o de la nebtu ka fo kuma do hari tijige amba dowla parce que utado ama fuye o dambe karamo do la choi obo no fe o yere bolo o de bu bla sra nyuma be ka o ka dana bebe me karamo muso tabiri ade muso tabiri ale be se ko miri ko e ja ko e chuti ata miri membalo muso la karamo ka birilite amuso ade nga birilite la ika qur'ane ko di baraka no ila fiara baraka no Allah Abdul Qadir Jilani ka kuma dobe kuma chama mito ka segama o jumai akoni fili ko do ye idajuru mina bagala ika karamo la ko ere fe do ye mi mai ke inyama jode ko kana tuwa ko o kande ko niye asegina ako ijija na segina ka bo o wole juguima ki bise ka no fetu ko nga na ma segi ko atoy ika tugu sharia ko atoy ka tugu sharia ko sharia de do koy mo ko te ala ka diine ni la ni avec ala tafo tugo no fe o mara ke joni tugo no fe ngani dobe ka kuma hal ni obe san be fe ebulu ngaye ala tabla sekono kono o toy ikata sharia no fe ko sharia ko ti wa sharia ko mbaw aka hakela ko akana bo akuna ngolo haramudu nota na ko abitu karamo ko o kabla salaka na abajere hali femi ni a haramu yara karamo do ya daga ne o meshi kira ko la'ana Allahu alwasila wal mustawsila ne alay ko alay dangalike ma bela min ye dotuwa kunzigila ma min ba tuwala ko alay ya bedanga me karamo do jena na ye ka fo bi be meshi kai o karaya musodo ye meshi du kuna ka jena ye ku kungolo langolo bo o karamo do ka kuma kama ko sabu ku kala leto ama ya takalaje meshi ka daga sa ni meshi dagara ngabe fen volo dimen tien o e disay
ka disa bɔ yala o bi bɛn wa n'o ti bɛn maa min bɛ mɛsi don ka taa san wari da gɛlɛn la k'a don a ka so ye o mɔgɔ ka dɔgɔ o ka dɔgɔ dɛ mɛsi bɛ fɛn fɔlɔ min tiɲɛ o ye sutura ye sutura min ni kira y'a diyagoya ni ala y'a diyagoya mɛ jɛngɛra n'o ye u ka dalilu kɛra jumɛn ye ko tiɲɛ don ko i kira ko n'i ye dɔ tugu i kunsigi la i dangana maa min b'a tugu a la i dangana ko nka k'o kun ye fɔlɔfɔlɔ de ye o tɛ bi mɛsiw ye kira bɛ bi ta dɔn wa ka muruti ko sabu ko kunsigiw de tun bɛ feere o waati ko o min tun bɛ sanga don k'o de ti bɛn nka bi ta ninnu ko kira ma nin fɔ ne ko n ko tiɲɛ don koyi ko kira b'an ka bi mɛsiw dɔn wa ayi jɔn la kira tɛ bi mɛsiw dɔn nka kira ma mɛsi ko kuma fɔ f'i k'i hakili to o de la ko kira ma fɔ mɛsi a ma fɔ kunsigi a ko la anallahu alwasila wal mustawsila a ko maa min ye dɔ tugu a kunsigi la mɛsi don wa kunsigi don wa i ye dɛbɛ kala la wa o bɛɛ b'i yɛrɛ bolo ye nka kira ko n'i y'a tugu a la i dangana maa min y'a tugu a la ala ka danga bɛ o de kan mɛ mun don mɛ i yɛrɛ bɛ ka na ni kuma min ye yala o b'a hukumu wuli wa ko kira kun tɛ nin dɔn a tiɲɛ don kira kun t'a dɔn mɛ kira ko gulɔ ye haramu ye ne b'i ɲininka wusiki tun bɛ kira tile la wa biyɛrɛ tun b'a tile la wa divin tun b'a tile la wa yala o bɛɛ bɛ bɛn bi sabu a kun t'o gulɔ dɔn wa ayi o ti bɛn mun na sabu a bɛ don gulɔ fɔlɔ hukumu kɔnɔ ko suli fɛn don o la ni bi ta ye suli fɛn ye o la a bɛ haramuya hali ni kira kun tɛ nin dɔn ja kira kun gɛmɛ nin ma o a dabɔra mun kama fitinali minnu bɛ kɛ nkalon min bɛ tigɛ bi mɛsi b'o ɲɔgɔn de kɛ o minnu jɛ b'u kunsigi kɔ bi ko fɔ an ka dɔ tugu a la n ka n jɛ ɲɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ tɛ wa o de don o la n balimamuso jɛ o dɔw kɔ ka jumɛn ɲini k'i ka ala ɲini k'i ka lahara ɲini diɲɛ ɲini n'aw t'a sɔrɔ dɛ maa si ma diɲɛ ɲini yan k'a y'a sɔrɔ ni diɲɛ y'i bonya cogo o cogo don dɔ la a bɛ taa k'i to waliba don a y'o to yen fɛn min tɛ sɔn k'a ɲɛsin aw ma a yɛrɛ k'a kɔ don fɛn ma sa nka n'a y'a ɲɛsin min ma n'a b'a ɲɛsin aw ma n'o ye ala ye an kan ka ɲɛsin o ma koyi o de la ala ko tɛ hadisi qudsi la ko yabna adam ya adamaden a ko ne bɛ e fɛ a ko wa a bɛ ne ala yɛrɛ ka hakɛ la e kan e fana ka kɛ ne ala fɛ ala ko a ka jɔn de ma ko ne b'i fɛ tigitigi jɔnni e min gulo bɛ na an kelen kelen ala de ko k'a b'an fɛ kojugu ko wa a jakuyara ale yɛrɛ anw fana kan ale ka hakɛ la an yɛrɛ ka k'a fɛ ala min fɔlɔ ye kanu sɛmɛ an na an kan ka se o retour la dɛ an kan ka se ka ala fana kanu ala ko ale kanu ni n'a kanu sɔrɔli ye mamadu nɔfɛ tugu ye ko jogo ɲuman baara o mamadu ɲininkali a ko cikun foyi t'ale la ko mɔgɔw jogo bɛ ɲɛ di jogow bɛ dafa di o la k'i jija k'i yɛrɛ di ala ma k'an jogow sanuya ka kɛ nin sira in taba ye yarabi ala ko nɔgɔya an ye ala k'an n'a hamu dilan ala k'an sago d'an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo yarabi ala ko nɔgɔya an ye ni kalan min bɛ sigi ni o de ye hɛrɛ ɲini ye n'o de ye damakasi ye ala la ani tɔɔrɔw ɲɔnini ye an ka jamiyatɔn islami n'o kanu ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hɛrɛ di an ma kuranɛ in kalali ala ka hɛrɛ di an ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ di jamana yɛrɛ bɛɛ ma mali dekun ni tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔna la ala de y'a wilibaga ye yarabi ala k'a wili ka hɛrɛ di an ka jamana in ma yarabi ala ko nɔgɔya élection ko bi sen na an b'a ɲini ala fɛ ala ka mali kalifa di mɔgɔ ma mɔgɔ min ni mali hinɛ b'a la malidenw hinɛ bɛna tigi minɛ ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye solda muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv shirfila lajɛbaw kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye mali bamako faaba kɔnɔ sigidala min n'o ye sɛbɛnni kɔrɔ ye jamiyatu ansardin tɔnden minnu bɛ yen u ka laadala duwawu kalan kuncɛli kɛnɛ kan
suratul waqi'a nan kwa maiza wakati amma dele Allah subhanahu wa ta'ala fe alake akanye dayelaniye ka kanye kishiye ka kanye tangaye ka kanye soroye sa nyogon chama ange je kanin kene nyina maya nyon fe ka fo ka wali mando akanye madalla sebenin koro sigi baga kelengelena bela jele fo ka ta se jikoroni lafiya bugu aka ambe jiyan wati wara wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tieme fala ka chideme tenya welila londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila na mara shikolo mawe tenya